Ayiwa bamananw ko ten n taara n nana dantigɛli caman t'o la ka aw fo hali bi ka aw waleɲuman dɔn ka bɛn ni aw ka wagati cogoya ye aw sigiyɔrɔw la an y'a yira aw la cogo min na hali bi ani an balimamuso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Diko Boyi Diallo ye n'ale ye directrice exécutive du WILDAF ayiwa ala sɔnna an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi émission tako fɔlɔ i b'a sɔrɔ ala ye mɔgɔ dɔ garijɛgɛ dɔw la tako filanan in ala m'i garijɛgɛ dɔw la walima tako filanan i b'o filɛ ka sɔrɔ i ma tako fɔlɔ yɛrɛ fana filɛ en tout cas bɛɛ kun de ye ka se ka aw la faamuya cogo min na o tuma an bi nin ko in an bi continuer n'a ye ka aw folen to kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka sigidaw la an karamɔgɔ a n'an fa a Seyidu Usmani Sherifu Madani Hayidara sanga ni waati an bi badabada foli tɛngu a yɛrɛ la kɛnɛ kɔnɔ ayiwa madame Diko an ye émission bila yɔrɔ min na an bɛna ta ye i y'a yira an na k'a fɔ aw bɛ avocat di musow ma aw bɛ avocat di musow ma cogo di musow bɛ musaka dɔ de da aw ma wa ou bien WILDAF Mali yɛrɛ de bɛ jɔ n'a musakaw ye ok alhamdulilahi rabbil alamin ni min gari jɛra n ye an bɛ avocat di musow ma n'o y'a sɔrɔ parce que WILDAF ye baara kɛ ni musaka dɔw de ye o musaka ninnu o avocat di bɛɛ bɛnnen don musow ka dɛmɛ de ma donc n'o y'a sɔrɔ musaka minnu b'an bolo ou bien ni projet min b'an bolo musaka dɔ b'a la min bɛ avocat ta an bɛ ni muso min nana mago bɛ avocat la o wagati an bɛ avocat d'a tigi ma n'o tɛ an tɛ dɔrɔmɛ minɛ muso si la avocat sira kan ka yirila fana k'a fɔ WILDAF membre avocat b'a la WILDAF yɛrɛ jɛkulu ye juriste de kɛlen don ka mɔgɔ min ye juge ani magistrat ani avocat ani olu de kɛlen k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka WILDAF sigi sen kan donc avocat b'an bolo minnu musow dɛmɛni ka d'u ye kosɛbɛ donc normalement wari min kan ka di avocat yɛrɛ ma n'o wari ka ca WILDAF ka baara hukumu kɔnɔna na u jɔyɔrɔ ye min ye k'u ka wari nɔgɔya an bolo yaasa ka se ka muso dɔw ka défense ta donc o siratigɛ la n'o y'a sɔrɔ normalement avocat kan ka nin wari hakɛ de kan ka di avocat ma ale bɛ caman tigɛ an ye k'a fɔ ka sababu kɔmi ne yɛrɛ ye WILDAF membre ye an bɛ musow ka défense kɛ nin musaka la n'o y'a sɔrɔ financement b'an bolo ni ɲɛsinnen don avocat tali ma ni nana an fɛ yen k'i mago bɛ avocat la n'o y'a sɔrɔ avocat kan ka d'i ma i ka jo kan o la an b'a lajɛ ka avocat d'i ma n'o tɛ dɔrɔmɛ musow tɛ dɔrɔmɛ d'a ma avocat sera donc avocat bɛ di o cogoya la musow ma o k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛsɛgɛ kɛra o k'a sɔrɔ recours bɛɛ banna a ma se ka cogoya foyi sɔrɔ min b'a to muso ka hakɛ bɛ d'a ma a dernier recours n'a y'a sɔrɔ a mago bɛ avocat de la i b'a sɔrɔ o sera fo tribunal la i b'a sɔrɔ o sera tribunal la a mago bɛ avocat la cogoya t'a bolo muso bɛɛ tɛ dɛ se tɛ minnu ye muso minnu se t'u ye cogoya foyi t'u bolo wari t'u bolo musaka foyi t'u bolo u mago bɛ avocat la an b'o o muso ninnu de dɛmɛ ka avocat d'u ma n'o y'a sɔrɔ musaka bɛ anw yɛrɛ fɛ yen WILDAF la. ayiwa o diyara an ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa o kɔfɛ aw bɛ musow dɛmɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na aw bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula musow an fana dɔw bɛ yen a ma nɔgɔn dɔw bɛ taa tiɲɛ kan i komi dɔw yɛrɛ fana tɛ taa tiɲɛ kan aw dun b'o dɔn cogo di ko karisa bɛ tiɲɛ kan ou bien a tɛ tiɲɛ kan aw b'o sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogo di sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo min na n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ muso bɛ bɔ sigida dɔ de la a bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ donc ni ko y'a sɔrɔ sigida la i b'a sɔrɔ an ka point focal b'o sigida la a bɛ kunnafoni bɛ d'o ma k'a fɔ nin muso bɔra aw ka sigida la ko nin gɛlɛya b'a la mais a bɛɛ bɛ kɛ confidentialité de kɔnɔna na dɛ donc o bɛ se o tigilamɔgɔ bɛ se ka se i b'a sɔrɔ point focal ni diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ i b'a sɔrɔ dugutigi de don généralement ou bien i b'a sɔrɔ muso ɲɛmɔgɔ de don n'o de don n'o kɛra dɔrɔn i b'a sɔrɔ point focal ni dugutigi de don
abe muso anga windafu representative min be muso jekulu min be abu presidenti wele ka fo ni muso ko ni ka kuna foni sera makafo ni gele abadala an kuma na Afrika dese ateka nyana bo ako fa atara windafu la windafu mo ko ya wele ka fo ana aseruma ka fo ko ni gele abala ulu bi se ka ko sege ka do no ya sege kana akuna foni retour ke anye kateme alors ni faut passer centre bureau d'écoute de bambulu bureau moko do de bambulu spécialisé de no ka munu kala nyendo ka o moko sugu ni lame ya fam juriste de donc bureau d'écoute de bambulu o bureau d'écoute no muso juriste flawal masaba fo nani uni de ba kono munu be lamine ni ke ka musere ka confidentialité be respecté donc ni atigi lame iba so ba tigi tokota ka furu agreements anache ka so ka lame munde sera gelere munye de ni abanyefo na anyefo anwo biro mo ni de sege ka continue ka sege nu ya fo plan fogal dugutigi fe ni dugutigi ga ka ma kuna foni soro uya be ka sege tuma bela obise chere ma obise ka se chema akayoro la ka fa ko ka ni ko serama amba yi chere wele ka fa ni gele bala o kuma akere chugodi na so ni so chesa na to flo chere be na so gele mi afi ni mu na gele da saw maye donc na gele lelo iba so chere ti na baka avocat de black na o ni chere aka avocat black na kuma na ni se yero dollar ni musoko petu ne ko mbe ni ndefe parce que ambe conseil de dama au bureau de kudi mba mu conseil de dama kala dilika on dama ka fo ango ni lame iye ni gela de bini cheche o ni gela de bini karsache bi bara ube bara yoro la ni bebe ango ni ka hakilina na mali sariya ni fo o ni iye de ba jete mi ka leje ni kadi yere mi bebe yere ba ya famia donc dernier recours ba le de bolo na ko ni bebe ama hali na yere fo amba fo ni ko ni bebe ma akololo ko ni de avantage ni de hali sa ibi miri iba laje ni be ni kanyi ni ibi décision finale de mi donc na ga décision finale qui era mi mo tise ga kundi ko wala afa chugo mina donc ni ga na ga décision finale qui era mi and la respect amba ka décision respecté o ba sara anye kuna foni dama anye la delicate ni fembe dama mais na ko mi ala ka be ni ke amba enfana antisaka fenreke donc pour vous dire que ante mo ko sibla anyana dafe mi kadi ye refene mais ambe conseil ko dima ika hakili nataka ambi deme ka hakili nataka ka kuna foni dima ka finya na ni iko kimin ndeke akololo ni manyima ube ni beta mais malgré tout ni ko fo ici c'est la confoni de kadi ka décision finale antisé ko obligé parce que ni ya blasra doka sinima na kere da bisa ka fa ere ni orienté ere ko ni ka keta ere ko ka keta de telle sorte que mo ko bina en fille ika décision finale ni amo de respecter ya formia voilà nya fam aywa ambi awfu ka awwali ma don hakilla bitay atna ke bashika na bi se fi aw kulu ko bi bobi ko so ni ala sonama aywa madame Diko wil dafu mali iya fo ika kuma kono aw ni chewbi barake nyoko fi wa aw ka de mebsi ka se hali chere fona o yidde mesugu ya jume okay alhamdulillah rabbil alamin o nyin yali fana jaranye ani chewbi barake nyoko fi deme min be se chew maka ka bo wil dafu mali fan felala wi kalambala donia ka donia do soro sira do fe ubala misali ala nya fi nyana ngabe chew fana faranyo ina fo dugutigi dina nyago mo alla angala da tigila mo ani police ni gendarme ani jeune ambu formé parce que formation fana deme de o parce que ni donia ni didima ino bisa o fana deme doye donc ambe formation ku kuna nyangata waleka ambe formation ku kuna hakew adama de yare hakew sariya ni fo ambe formation ku kuna beni kiliya sabatilila ambe formation ku kuna
u bɛ se ka entrepreneuriat la i n'a fɔ u bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ yiriwa u bolo cogo min na an b'o k'u kunna an bɛ formation k'u kunna extrémisme violent i n'a fɔ banbaci walew bɛ yaasa banbaci wale ka bɛ waleya minnu kɛ donc yaasa an ka denmisɛnw kana taa don o sira fɛ an ye les jeunes imams la alimamiw an ye alimamiw former a la ka femme précieuse fana former a la yaasa u ka se ka fɛn kɛ ka to ka wajibiw kɛ min b'a to denmisɛnninw tɛ taa don banbaci walew ka sira fɛ donc an y'o fana kɛ caman kɛ k'a ta ka fo Kidal les jeunes imams an y'u former an ye ina fɛn musow former donc donc pour vous dire que an bɛ cɛw former an bɛ cɛw dɛmɛ formation sira kan an bɛ cɛw fana dɛmɛ ladilikan na par exemple ni cɛ min nana an fɛ yen k'a fɔ ko ni gɛlɛya b'ale la hakilina min b'aw la ani sariya fana ye min fɔ an b'o fɔ a tigi ɲɛna k'a tigi bilasira i y'a faamu parce que o fana ye an ka adamadenya jɔnsen dɔ ye parce que n'i ye mɔgɔ ye degun na i bɛ se k'a tigi dɛmɛ ni hakilina ɲuman fɛn fɛn ye ani sariya taabolo sira ninnu kan parce que i b'a sɔrɔ information t'a bolo donc i b'a dɛmɛ ka kunnafoni jɔnjɔn d'a ma ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenya d'a ma k'a bilasira yaasa ka se k'a dɔn a bɛ taa ni sira mun ye yaasa ka bɔ o degun kɔnɔ donc an ka dɛmɛ fanba ye o de ye kalan ni dɔnniya sira ani fana bilasirali voilà cɛw ka dɛmɛ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali ɲuman sɔrɔ kuma ninnu walawalala an ye ka ɲa wilidafumali a bɛ dɛmɛ kɛ tiɲɛ don nka an ka dɛmɛ ninnu fana an k'olu fana faranfasiya est ce que an balimamuso minnu bɛ yen n'u b'u plaignent k'u cɛw dɛsɛr'u kɔrɔ sɔrɔ nasira la est ce que wilidafumali bɛ olu dɛmɛ wa ka sɔrɔ mankan tɛ muso min n'a cɛ mais musaka la ça ne va pas yali wilidafumali bɛ jɔyɔrɔ dɔ ta o la wa. n'o y'a sɔrɔ o programme walima o projet b'an bolo an bɛ se k'a kɛ mais u ka dɔgɔ an ka yɔrɔ la o yɛrɛ ka bɔ yen muso caman degunnen bɛ se anw ma yɛrɛ an yɛrɛ b'a dɛmɛ k'a sɔrɔ programme t'an bolo mais k'a fɔ ko an b'o kɛ constamment o kɔni tɛ yen i y'a faamu mais ni programme minnu bɛ yen ka ɲɛsin muso minnu cogoya t'u bolo se t'u ye mais baara ka d'u ye n'a y'a sɔrɔ projet b'an bolo min bɛ baara dege kɛ an b'olu ta ka dege baara la i n'a fɔ par exemple safinɛ dilan ninnu i n'a fɔ galadon ninnu i n'a fɔ kalali walima maquillage walima ka suman bayɛlɛma n'o sɔrɔ o musaka dɔ b'an ka yɔrɔ la an b'u dɛmɛ a la o par exemple muso minnu cogoya foyi t'u la yanni i ka sigi ten i tɛ fɛn na n'a y'a sɔrɔ i b'an ka sibiri la i n'a fɔ surtout ɲangata wale muso minnu sɛgɛnnen don ou bien muso minnu cogoya foyi t'u bolo n'a y'a sɔrɔ an ka projet ɲɛsinnen don o sigida de ma an b'u identifier mais an kelen t'a an t'u sugandi ani promotion de la femme ka baara yɔrɔ min bɛ yen nɔ o ɲɛmɔgɔ an n'o de bɛ jɛ ka a sugandi ani muso jɛkulu min b'o sigida la k'a fɔ an ka nin sigida la personne déplacée interne bɛ yen mɔgɔ minnu bolila ka b'u ka fɛn na en développement social yɛrɛ bɛ baara kɛ kosɛbɛ donc ka u sugandi critère dɔ bɛ yen nɔ donc ka sɔrɔ ka u former n'u ko min ko k'a bɛ suman bayɛlɛma de fɛ an b'o dɛmɛ ka former suman bayɛlɛma la n'u tilala formation na an bɛ sɔrɔ ka musaka d'u ma ka baarakɛminɛn d'u ma yaasa u ka se ka t'u sigi ka baara kɛ k'u ka denbayaw dɛmɛ an b'o kɛ kosɛbɛ an y'o kɛ région bɛɛ kɔnɔna na k'a ta Kayi fo Kidal hali Tesaliti b'a la voilà. Ayiwa wilidafumali ni togoda law an balimamuso minnu bɛ togoda la caman bɛ degun b'u fana kan wilidafumali n'olu cɛla ye jumɛn ye. minnu bɛ togoda la ne y'a f'i ye cogo min an y'a f'i ye k'an bɛ baara kɛ Mali région bɛɛ kɔnɔ ani Mali cercle bɛɛ kɔnɔ an ka bureau bɛ Mopti an ka bureau bɛ Tombouctou an ka bureau bɛ Kulukoro yan bureau bɛ Kayi bureau bɛ Segu
bon donc ne bureau tambulu yɛrɛ I b'a sɔrɔ wulila fo ka ɲɛ lasigiden dɔ bɛ yen nɔ donc min ɲɛsinnen don k'an ka baara waleya o sigida ninnu na donc pour vous dire que k'a ta hali cercle la an ka point focal bɛ yen cercle o cercle I b'a sɔrɔ wulila fo ka point focal bɛ yen donc n'an bɛ fɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na ou bien ni degun bɛ o cercle min kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ besoin dɔ hakilina ou bien besoin dɔ b'u la o de bɛ o rapport kɛ k'a ci a ma ko vraiment an ka sigida la nin de bɛ yen n'aw sera ka projet dɔ monter ka ɲɛsin an ka nin sigida musow ma a bɛ sɔn ka fisaya donc an b'o baara de la kudayi an bɛ hakilinaw ta parce que an tɛ projet monter an kun fɛ an bɛ projet ninnu dilan en fonction des besoins des populations donc an ka lasigiden minnu bɛ yen n'u ko nin gɛlɛya de bɛ yen nɔ an ka musow kɔni ka besoin ye nin ye u mago bɛ min na o ye nin ye donc an b'a essayer ka o waleya ka dɛmɛ ɲini ka sɔrɔ ka taa ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma an b'a kɛ o cogoya de la. Ayiwa hali bi foli ni tani belebeleba an b'o tɛngu I la I ka walawalali cogo ale cɛ ɲuman in na nka an bɛna ɲininkali min k'i la sisan I y'a yɛrɛ k'a fɔ Wilida Mali a sigili ni sisan cɛ san 30 kɔ ayiwa baara ninnu kɛlen e bɛ se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnniyalen jumɛn de di an ma aw ka baara in min kɛra ɲɛtaga y'a kɔnɔ ani min ye yɛlɛma don musow ka taabolo la ni o ye ka se ka an lafiya. Ok alhamdulilayi rabbil alamin o ɲininkali fana diyara n ye donc n y'a fɔ n ko depuis 2015 depuis gɛlɛya nana Mali la an bɛ nin crise in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ musow u da tɛ bɛn sinsinni na kosɛbɛ Mali kɔnɔna na donc musow yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn sinsinni na Mali kɔnɔ ka bɛn ni kelenya sinsinni ani cɛlabɛn k'o sinsin Mali kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ye min ye donc o siratigɛ de la an ye programme dɔ sigi sen kan k'a fɔ an ka musow an ka kɛnɛ dɔw sigi min musow bɛ se ka sigi k'u ka degun fɔ degun jumɛn de b'u la u yɛrɛ la u yɛrɛbakun na degun jumɛn de b'u kan u ka du kɔnɔnaw na degun jumɛn de b'u kan u ka sigida la degun jumɛn de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ min bɛ k'u tɔɔrɔ u ka kuma ka kɛnɛw sigi tile 5 kɔnɔ walima tile 6 kɔnɔ an b'o kɛnɛ sigi n'an y'o kɛnɛ sigi musow bɛ I b'a ye k'a fɔ an bɛ baarakɛminɛ dɔ b'an bolo min b'a to musow bɛ se ka a bɛɛ bɛ kɛ u bɛ kɛ confiance de créer u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ parce que kɛnɛ min don an yɛrɛ minnu bɛ formation kɛ olu yɛrɛ b'a la donc u y'o barow sigi muso kelen-kelenna bɛɛ b'a ka degun fɔ muso kelen-kelenna bɛɛ b'a ka tɔɔrɔ fɔ muso kelen-kelenna bɛɛ b'a fɔ ne ka du kɔnɔ nin gɛlɛya de bɛ yen ne ka so kɔnɔ nin gɛlɛya de bɛ yen ne ni cɛ nin de bɛ yen hakilinaw bɛ di ɲɔgɔn ma fo ka taa se yafa yɛrɛ bɛ kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ye ko dɔ k'i la yaasa wale min a tɛ se ka yafa dɛ I b'a kɛ cogo di ka se ka yafa n'o y'o fɔ o tile 5 bɛɛ kɛra u ye hakili cɛkabɔ kɛ o degun ninnu u b'a lajɛ an ka sigida la degun jumɛn bɛ yen n'an ye an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka o waleya o degun ka bɔ sigida la donc u b'o kɛ projet ye an b'u dɛmɛ o la I y'a fɔ misali an b'a yɛrɛ par exemple n tɛna dugu dɔ tɔgɔ fɔ dugu dɔ formé o musow formé la cercle dɔ o musow formé la u formé la olu ye gɛlɛya min fɔ degun min bɛ sigida la u y'a ye k'a fɔ lujuratɔw ka yafa n ma lujuratɔ minnu b'u ka sigida la ɲangata waleya bɛ kɛ k'u la kosɛbɛ u bɛ garijɛgɛ u bɛ fili ten donc olu ko an bɛ fɛ ka min kɛlɛ o ye o lujuratɔ ninnu k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka bɔ yaala la mɔgɔ kana bin u kan donc u y'a kɛ projet ye an y'u dɛmɛ o projet kɛra u ye lujuratɔ fɛn fɛn b'u ka o sigida la u y'u fara ɲɔgɔn kan ka formation k'u kunna safunɛ dilan ni fɛn ninnu donc u bɛ taa n'u ye ka formation k'u kunna promotion de la femme yɛrɛ directeur min bɛ yen u bɛ t'u fara ɲɔgɔn kan ka forma donc u y'a kɛ projet de ye u mago bɛ musaka fɛn fɛn na ka se k'a waleya de telle sorte que sigi o dugu in na
k'a ta commandant ka se fo fɛn na u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o cercle bɛɛ de koyi u b'a dɔn k'a fɔ ni muso minnu formera nin na n'an b'u wele ko femme artisan de paix u bɛ baara la sigida la yaasa ka se ka degun dɔ bɔ yen u tor'o de la fo partenaire dɔ taara yen nɔ k'a f'i ye u bɛ ka min kɛ o partenaire fana tilala ka musaka dɔ d'u ma yaasa ka se ka u ka baara ninnu waleya kosɛbɛ ka nin lujuratɔ ninnu dɛmɛ donc o n'a ɲɔgɔnna caman an b'o o de waleya Mali kɔnɔna na o ye togoda la an bɛ fɛn minnu kɛ ani fana musow bɛ se ka yiriwa nakɔ baara la cogo min na ani fana musow bɛ se ka i b'a dɔn waati yɛlɛma fana bɛ yen waati yɛlɛma musow de jɔyɔrɔ ye mun ye waati yɛlɛma yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka fɛn dɔw kɔ waati yɛlɛma kɔ yaasa u ka se ka adapter waati yɛlɛma kan donc an y'o fana musow former u ka hakilinaw ɲininkali kɛ u yɛrɛ hakilina minnu fɔ an y'u dɛmɛ o la donc o bɛɛ togoda an bɛ min kɛ togodala musow fɛ togodaw kɔnɔna na ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn wagati ale sɛbɛkɔrɔ kurun na weleweledakan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma walasa hali bi ɲɔgɔn faamu ani cɛ bɛɛ bɛ se ka don an kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ ani fana se ka wulidafumali yɛrɛ dɛmɛ a ka nin baara in na alhamdulilayi rabil alamin o fana jaabi diyara n ye welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma o ye mɔgɔw k'a faamuya ko wulidafumali ye jɛkulu ye min ɲɛsinnen don musow ka hakɛw sabatili ma mais ka ɲɛsinnen don Mali yɛrɛ dɛmɛni kama an tɛ Mali tɛ baara foyi kɛ min ɲɛsinnen tɛ an ka jamana ka politiki n'a ka taabolo ma Mali tɛ baara fɛn foyi kɛ min bɛ dankari kɛ an ka danbe n'an ka waleyaw cogo ma adamadenya cogoyaw ma donc ni Mali bɛ baara fɛn fɛn kɛ a b'a kɛ k'a ɲɛsin ka adapter an yɛrɛ ka danbew ma ka adapter an yɛrɛ ka sigida ma ka adapter an yɛrɛ kɛcogo an ka adamadenya yɛrɛ taabolo kan Mali a bɛ musow ye a bɛ cɛw ye Mali fana jɛkulu de don ni mɔgɔ ni b'a dɔn k'a fɔ i mago bɛ hakilina ɲuman na i mago bɛ dɛmɛ na i mago bɛ kunnafoni ɲuman na hakɛ ta fanfɛla la parce que mɔgɔ caman tɛ hakɛ ninnu cogoya dɔn hakɛ ta fanfɛla la i bɛ se ka na kunnafoni bɛ d'i ma Mali kɔni bɛ yen bɛɛ de ye a dayɛlɛlen don sanga ni waati bɛɛ ye a dayɛlɛlen don sanga ni waati musow bɛɛ ye an bɛ yan nɔ an bɛ Ala deli Ala k'an bɛn kelen ma ka Ala ka an bila sira ɲuman kan k'an dusukun saniya walayi ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an hinɛ don an cɛw la yarabi Alahu Ala ka musow fana Ala k'an kɛ cɛ faamu musow ye ni nin fɛn fila donna furu kɔnɔ a ka ca la an bi pan fɛn caman kunna o tuma ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn fɛn min ye wulidafumali a promotrice an b'a yɛrɛ fo madame Bintu Funɛ Buhari an ka foli ni tani belebeleba o b'a yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la o tuma ka foli ni tani di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ k'i bɛ ka an filɛ nin wagati in na an tɛ sɛgɛn aw foli la aw ni ce aw yɛrɛ ye an karamɔgɔ an b'a fɔ a Seyidi Usumani Sherifu Madani Hayidara an bɛ dugawu don kɛ yarabi wagati wɛrɛ tigi ye Ala ye Ala k'o yira ni aw bɛɛ lajɛlen na masha Allah a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ la